N'a y'a a kalenna ko a tɛ s'u ma kalo kelen, yala ni e ye ninnu fana kɛ ka baara kɛ ni ninnu sunna, o bɛ cogo di? Nin tɛ komi sunna n'a ɲinina mɔgɔ fɛ ko i k'a kɛ, ciden ye nin kɛ. Mais ninnu tɔgɔ de ko ko dagalenw, alimubahu, a dagalen dɔ ye i fana ka ɲɔgɔnna kɛ. Mais Ala ye furaw dɔ di an tɔw ma. A ko ini imuratu khafatu min baliha eh, ha? Ha? Fa'izuhunna aya damina wallati takhafuna nusujahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. O ni muso n'i yɛrɛ y'a dɔn i siranna i ka muso b'a kɛ k'a yɛrɛ kɔrɔta i kan, Ala y'a fura kɛ min ye, a ko i k'a waaju de. I b'a daminɛ o de la. E kana nin kɛwale kɛ fɔlɔ dɛ. A ko i b'a waaju de. Kurana aya minnu nana, ciden n'a ka hadisaw yɛrɛ, ayiwa, ciden n'a ka musow ka kisa minnu aya filɛ nin ye, i bɛ se ka ninnu yɛrɛ fɔ ka waaju ni ninnu ye. An ka sabali, an ka muɲu. Ciden min ka fisa diɲɛ hadamaden bɛɛ ye, fantanya tun b'a la, degun tun b'a la, hali a ka musow ye fɛnw dɔ yɛrɛ minnu se t'u ye, fo Ala y'u bila ka Ala ko a k'u wele k'u bila ka suwa la. Donc olu n'a ɲɔgɔnna, i b'a fɔ u sabarila ciden ka degun kɔrɔ, Ala y'u sara. Donc ni cɛ ni degun bɛ cɛ la, muɲu, i ka sabali. I b'a kɛ ka min ɲini, a se de tɛ ɲɛ. N'a se bɛ ɲɛ, n b'a k'i ye. I b'a waaju ni ayaw ye, i b'a waaju ni hadisaw ye. Bon, n'o ma fɛn ɲa, min filɛ ka fɔ ten, Ala ko fahajuruhunna fil madaji. N'i yɛrɛ y'a dɔn n ye nin waaju, waajuli ma taa ɲɛ koyi, i diminara a kɔrɔ, i bɛ se ka dilan tigɛ la so kɔnɔna. N'i yɛrɛ y'a dɔn o bɛ se k'a fura ye dɛ, o bɛ se ka kɛ a fura ye dɛ. Parce que muso min, muso ɲuman de bɛ nin bɛɛ kɔlɔsi a cɛ la. Muso min bɛ cɛ ka hakɛw kɔlɔsi, muso ɲuman ni mako bɛ cɛ ka hakɛw kɔlɔsili la, n ka cɛ ka hakɛ dɔ kana to nɔfɛ, o de bɛ nin bɛɛ kɔlɔsi. Parce que a b'a dɔn mun na Ala ko i ka dilan tigɛ muso ɲuman na. Ni muso y'a yɛrɛ kɔrɔti kan, n'a y'a sɔrɔ silama muso ɲuman de don, waajuli ma ɲɛ, n'i ye dilan tigɛ a la, a b'a fɔ ni a ka hakɛ dɔ de filɛ nin ye n'a kan ka ɲini ne fɛ. Mun y'a to sisan a y'a yɛrɛ minɛ, a t'a kɛ k'o hakɛ ɲini ou bien a t'a kɛ k'o hakɛ kɛ? N ka gɛrɛ a la, n k'a ɲininka ni ko min don, n ka yafa ɲini a fɛ, a ka hakɛ kana to nɔfɛ. O de y'a to Ala ko fahajuruhunna. So kɔnɔna na, i bɛ dilan tigɛ la, mais min ye du kɔnɔna mɔgɔw tɔw kan'a dɔn. Datigɛ tɛ dɛ. Dilan tigɛ ni datigɛ, o tɛ kelen ye dɛ. I t'i da tigɛ i ka muso la fo du kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn e karisa ni karisa tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ sisan. Ayi, o tɛ. A ko i ka dilan de tigɛla a fila ni ɲɔgɔn cɛ so kɔnɔ, i ka dilan tigɛla. Laala ni muso ɲuman don, ni o kɛra, a bɛ gɛrɛ la k'i ɲininka: a nin fana sababu ye mun ye? A i b'a kɛ ka min kɛ, a b'a kɛ ka n degun, a b'a kɛ n tɔɔrɔ, o don. Ayiwa, n'o don, a banna. Kan'i yɛrɛ kumantɛ i ka hakɛ la. Ko banna pewu, ne tɛ fɛn ɲini fɛ tuguni, se tɛ min na. An bɛ ka ko to Ala bolo. Ni Ala ye min latigɛ don min, ni Ala ye min k'an garijɛgɛ, an b'a dun. N'i yɛrɛ y'a dɔn nin b'a ɲa, i b'a kɛ. Fura de don, fura de don, i b'a kɛ. Bon, ni o ma ɲɛ, Ala ye fura sabanan fɔ ka laban fɔ. Fura sabanan fɔ, laban yɛrɛ t'o ye. Fura sabanan ye mun ye? Fadiribuhunna, a y'u gosi. Mais gosili sugu jumɛn don? Anw ka gosili ni muso ka ɲɔgɔn minɛ siɲɛ ta la, u bɛ karate ta i muso sɛgɛrɛ yan, u bɛ bere. Ayi, bere b'o dariban xayira mubri, bugɔli min tɛ yɔrɔ kari, a tɛ yɔrɔ jogin. Maana dɔw ko yɛrɛ i k'i ewa i ka fini yɔrɔ dɔ kɛ dɔrɔn k'a bugɔ, ou bien i k'i ka gese kɛ ka bugɔ, gese min b'o i ka gese kala kɛ ka bugɔ tɛ dɔrɔn pour a n'a dɔn dɔrɔn i dimina ne kɔrɔ. Bugɔli in kɔrɔ ye mun ye? K'a dɔn dɔrɔn n cɛ dimina n kɔrɔ bi, a ma deli ka nin kɛ. Mais yɔrɔ karilen tɛ dɛ, bolo karilen ni siɲɛ ta ni fɛn, o bugɔli sugu tɛ koyi. Kuranna m'o fɔ mɔgɔ si ye. Hadisaw de bɛ kuranna faranfasiya. Ciden ko i ka bugɔ bugɔli de min tɛ jogili kɛ. Dɔnnikɛbaaw ko bugɔ cogo yɛrɛ, gese ka gese kala in kɛ dɔrɔn ka a kɛ ten dɔrɔn, fura ka don i diminana dɔrɔn a na sagi. Wala Ala ye nin fura saba de fɔ. Ibn Usaymin ko naaninan, o ye mun ye? Ala m'o fɔ mun na? Parce que o man di Ala ye. Bilali ni nin fura saba min min ta ɲɛ, mun bɛ na bilali? Ala m'o fɔ. A ko parce que o man di Ala ye, o de y'a to Ala ye laban in to yen ka nin saba fɔ. Wala muso min n'a a y'a yɛrɛ kɔrɔta cɛ kan, ou bien a ye nin ko sugu ta k'i sɛgɛrɛ, e ka fura ye ninnu de. Bon, ko an ko musow bɛ sarati dɔw kɛ, mɔgɔ b'u yɛrɛ ɲini. Ko an balimamuso dɔw ka ɲininkali nana ko ni cɛ dɔ bɔra i fɛ, e yɛrɛ b'a dɔn cɛ a ka muso fɔlɔ b'a bolo, a bɛ se o kɔrɔ san 6 ɲɔgɔnna b'a kɛ k'a yɛrɛ balo, i bɛ sɔn o ka furu ma ou bien i bɛ mun kɛ? Bon, n'i yɛrɛ y'a dɔn gɛlɛya min b'a kan, degun min b'a kan, a ka muso a ma se a kɔrɔ, ale yɛrɛ sago tɛ, dɛsɛ de don, a yɛrɛ ka sago tɛ. Mais ciden ye mankutu minnu fɔ, sabatilen b'a la. Ida atakum man taradawna diina wa khuluqahu fajawwijuhu. I y'a dɔn cɛ don, diina tigi don, diina ka ɲi, jogo ka ɲi, degun min fil'a kan, fantanya min fil'a kan, lala ni ne furula a la, ne ye diina tigi de ye, nin degun ni nin fantanya nin kɔrɔ min fil'a kan, n bɛ se ka nɔgɔya kan, n bɛ se ka to ka hakilisigi dɔ d'a ma, ka nɔgɔya kan pour ka dɛmɛ a ka diɲɛ ɲɛnamaya bɛ kɛ ɲɛnamaya cogo ɲuman na cogo min, a n'a ka diina bɛ se ka matarafa bolo cogo min. Ni furula ka nin kan ka pour n fana k'a dɛmɛ ka awa awa pour ka to ka courage d'a ma bolo, a ka ɲɛnamaya bɛ na cogo cogo min ɲa bolo cogo min, kɔnɔfiliw ni fɛnw, ka to ka hakili sigi, i bɛ baraji sɔrɔ kɛ. Ni e yɛrɛ ye nin ta, i y'a dɔn i bɛ se ka sabali nin kɔrɔ, i furula ma ni a dɛmɛli y'a ka diinɛ la, i bɛ baraji de sɔrɔ a la, i b'a baraji sɔrɔ. Mais silamɛya t'a wajibi kan. Ni ale dɛsɛra muso fɔlɔ kɔrɔ, i yɛrɛ bɔ ɲa bɔ a la, a dɛsɛra o kɔrɔ, silamɛya t'a wajibi e ka ko e ka furu a ma. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn n bɛ se ka furu a ma ka dɛmɛ, ou bien ka fantanya in ka kɛ sababu ye k'o nɔgɔya kan, i bɛ furu a ma, i bɛ baraji sɔrɔ kɛ. Mais wajibi de tɛ ko i ka furu a ma. Bon, ko sisan musow kulu cayara, maana nka ni ni cɛ ma bɛn dɔrɔn, ko kow dɔ tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn, k'a ɲini cɛ fɛ, n b'i ka furu nafolo, n b'i ka nafolo saga i ma, i k'i n bila. O de kuluko cayara. Ko an bɛ bilasirali jumɛn fɔ musow ye o la? Ko ani dɔnnikɛbaa minnu b'a kɛ ka nɔgɔya musow ye ka ladaga. Bon, an bɛ min fɔ, ciden ka hadisa, an y'a fɔ ya siɲɛ joli, ciden ko muso o muso n'i ye bilali ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi tɛ, arijanna kasa i t'a sɔrɔ i nɔn kɔnɔ. Muso o muso ni e de y'a ɲini a cɛ fɛ ko n bila k'a sɔrɔ baasi tɛ, i tɛ arijanna kasa sɔrɔ i nɔn kɔnɔ. Hadisa wɛrɛ na, ciden ko, a ko muso minnu b'a kɛ k'u yɛrɛ bɔsi u cɛw la, ani n'u bɛ kunmabɔli ɲini, kulu ni kunmabɔli ɲini u cɛw fɛ, olu de ye munafaki musow ye. Hadisa dɔ nana, ciden yɛrɛ de ka bilasirali filɛ ninnu ye. Mais hadisa minnu sabatira, kulu minnu sabatira ciden tile la, baasi de bɛ o yɔrɔ la. Ciden y'a dɔn de nin furuɲɔgɔnma fila min filɛ nin ye, ko min bɛ yen, u tɛ se ka u ka furu in tɛ se ka continuer, a tɛ se ka ɲa, a tɛ se ka continuer. O de y'a to olu ye u yɛrɛ kunmabɔ, parce que olu ye sebaw ye, muminiw de don. N'u y'a ye u ye min kɛ, u b'a dɔn continuer de tɛ se ka kɛ. Ni baasi de bɛ e yɛrɛ ye, jogow dɔw ye i ka cɛ la, Baasi dɔ de b'a la, jogow dɔ de b'a la, maracogo sugu dɔ de b'a la, jogo lankolonw dɔ de b'a la. E y'i ka kɔnɔnajɛya kɛ ka mɔgɔ bila la ka fɛn bɛɛ kɛ, yɛlɛma cogo ma sɔrɔ o jogow la. E yɛrɛ y'a dɔn fana ne tɛ se ka to a bolo ka nin jogow t'a la. A bɛ daga i ka kunmabɔli ɲini kɛ. Baasi bɛ nin yɔrɔ la, dɔlɔw bɛ min u bɛ awa wagati bɛɛ a b'a kun de fɛ walimusow ni fɛnw nɔfɛ, Ala k'an kisi k'an tanga. Bon, a ka jogo ye olu de dɔlɔ min, dɔrɔgutaw ni fɛnw. Bon, silamɛya ma bɔ a bolo, o jogo de b'a la. E y'i seko bɛɛ kɛ, u bɛ marali kojugu, wagati bɛɛ a b'i nani, wagati bɛɛ a b'i bugɔ. Donc hari min se b'a ye i ka nafagatiw la, u tɛ di a di cogo na. Bugɔli ni nalini ni dangali ni fanani ni banani, wagati bɛɛ ninnu de ye cɛ ka jogow ye. E ye fɛɛrɛ de kɛ, fɛɛrɛ bɛɛ kɛ, dilan cogo ma sɔrɔ o la. Ninnu baasi bɛ ninnu na. N'i ko i bɛ kulu ɲini nin na, baasi t'i kan o la. Wala an bɛ kɔnɔnajɛya min kɛ, ni kulu bɛ ɲini, a ka sɔrɔ baasi bɛ. Mais fɛn fitininw dɔ, fɛn fitininw dɔrɔn, n bɛ n yɛrɛ ɲini, n bɛ n yɛrɛ, n bɛ nafolo sa, mais muso k'i yɛrɛ kɔrɔsɔ a ma. Bon, ko dɔ ko a b'a hakɛ to, ko ale ka furumuso fajiri kɔfɛ a ye furu labato ɲini a fɛ, ka dila ɲini a fɛ, muso ko ale sunnen don. Bon, ko ale bɔra ka taa a ka muso dɔ in fɛ ka taa furu labato in kɛ, jurumu b'a la wa? Donc ni nin don in don, a tɛ bɛn i ka bɔ a ka dɔn na ka taa yɔrɔ wɛrɛ. Ni farida sun de don, a bɛ sunkalo juru sara de la, o ye wajibi de ye, i t'a ka sun tiɲɛ o la. I b'o o dɔn muɲu de, i b'a to yen, i t'a ka sun tiɲɛ ni wajibi sun de don. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka muso bɛ nafila sun de la, a dagara i ka jɛ a nɔfɛ ka a ka furu la, ko a yɛrɛ labila i ye i ka furu labato kɛ, a dagara i k'o tiɲɛ n'i mako sera a ma. O de y'a to nin yɔrɔ de y'a to ciden ko muso, a ko i kana nafila sun kɛ ni cɛ bɛ n'i ma jɛ ɲin'a fɛ, parce que yala mako bɛna s'i ma ou bien mako tɛna s'i ma, i t'o dɔn. I ka jɛ ɲin'a fɛ de. Ni a yɛrɛ y'a dɔn a mako tɛ s'i ma tile tɔ la, ko su i bɛ sun. Mais n'i m'o jɛ ɲin'a fɛ ou bien a ma jɛ d'i ma, kana sun. Wala dɔnnikɛbaaw ko ni muso bɛ nafila sun de la, cɛ mako sera a ma, a dagara a ka sun tiɲɛ. O b'a fɔ muso dɔ delila ka na ciden ma, a ye ko saba de ko ko ale cɛ b'o kɛ. A y'a a fɔ a ka kumaw la ko n'ale sunna dɔrɔn, ko ale ka cɛ b'ale ka sun tiɲɛ. A na y'a ka cɛ ka lebu saba y'o de fɔ cɛ la. A b'o kɔnɔ ko wagati bɛɛ ko a b'ale ka sun tiɲɛ. Bon, ciden y'a ka cɛ wele u bɛ dɔ ye wa hadisa na cogo dɔ k'a y'a sɔrɔ cɛ in yɛrɛ sigilen tun bɛ. Ciden y'a ɲininka, a ye cɛ in ye saba in bɛɛ jaabi. A ko n'i y'a ye ni b'a ka sun tiɲɛ, a ko ne ye fɔnankɛ de, ale ka nafila sun ka ca, ne ye fɔnankɛ de, ne tɛ se k'i yɛrɛ minɛ tile la, o de y'a to ne b'a ka sun tiɲɛ. U ko o yɔrɔ de la yɛrɛ, ni hadisa nana o yɔrɔ de la, awa ciden ko muso, nafila sun i kana sun k'i cɛ to n'i ma sara ma. Hadisa in nana o sen de fɛ yɛrɛ. Wala ni nafila sun de la, dagara i k'a ka sun tiɲɛ furulabato ka kɛ. Mais ni wajibi de don sa, donc i b'i yɛrɛ minɛ o don na, i b'i yɛrɛ minɛ, i kana ka sun tiɲɛ. Mais a tɛ daga ye fana i ka taa muso fɛ min ka dɔn tɛ ko i bɛ taa furulabato in kɛ, o tɛ daga ye. K'ale ko a ma ko ayi, ko a bɛ ka siran, ko cɛ tɛ sɔn. K'ale ka mun ɲuman ye, i b'a to yen siɲɛ kelen, o ka fisa. N'i bɛ don, n'i bɛ bɔ, i b'i yɛrɛ sutura, i bɛ bɔ, n'i bɛ don i ka so kɔnɔ, i b'a bɔ. Yala ko muso bɛ nin lahala la, i bɛ se ka mun fɔ a ye? Bon, ko muso dɔw de bɛ yen ko a cɛ t'a fɛ a k'a ka ɲɛdaw sutura de. Mais ni muso in bɛ, muso in yɛrɛ bɛ sutura fɛ, ni muso in bɛ bɔ, a b'a yɛrɛ sutura. Ni muso bɔra so kɔnɔ, a b'a yɛrɛ sutura, a b'a ɲɛda bɛɛ datugu. Mais n'a bɔra dugu kɔnɔ, n'a bɛ don a ka du kɔnɔ, a bɛ ɲɛda tuguna in bɔ ka sutura in bɔ. Ko dɔ ko a ma nin bɛ don musirikiya kɔnɔ, ko parce que i b'a kɛ ka siran i cɛ de ɲɛ sisan, ko nin bɛ cogo di? Bon, n'a y'a sɔrɔ u ka du kɔnɔ wali cɛ tɛ yen, a n'a ka cɛ dɔrɔn de bɛ, ou bien a n'a ka jumaramiw de bɛ. Donc n'a bɔra dugu kɔnɔ, a b'a ɲɛda tugu ka yɛrɛ sutura. N'a a sera so kɔnɔ, a b'a ka niqabu bɔ. Ni walicɛw tɛ yen ka don a ka so kɔnɔ, fɛn t'a la, wala o tɛ komi ko musirikiya. Ciden yɛrɛ ye fɛnw dɔ to yen hadamadenw siranni kama ni fitina siranni kama. Ko dɔ bɛ yen, i b'u to yen fitina siranni kama. Alikaba gurujali filɛ, ciden ayiwa min ye fatulu maka, maka dayɛlɛ, cidenw kan baasi tuma ko i ka mɔgɔw dontɔ kura don diina kɔnɔ, n'o tun tɛ n bɛ alikaba ci ka dila kuran de ka da fila k'a la, i bɛ don ni nin da, i bɛ bɔ ni nin da ye. Mais ni ne o kɛ, i ka mɔgɔw dontɔ kura don diina kɔnɔ, kana k'u ma fitina ye. Ciden y'a to yen. Ciden ye munafakiw fagali to yen, ko parce que mɔgɔw kana taa fɔ ko Muhamadu b'a kɛ ka tɔɲɔgɔnw yɛrɛ faga. A ye munafakiw fagali to yen. Bal bunu siminu ko Ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu allaha adwan bighayri ilmi. Bal sɛbɛnw tun bɛ Maka, boliw, boli batolaw b'u ka boliw lagosi, u ka boliw safutɛ. Tuma min n'u y'o kɛ, kafiriw fana bɛ Ala nani. Ala ko sɛbɛnw ma, ko muminiw ma, a ko a kana mɔgɔ ninnu ka batofɛnw, a kan'u nani, n'u fana bɛ Ala nani juguya kan. Ka wa boliw safutɛ k'u lagosi, silamɛya ka ɲamarikan n'a ka fɛn dagalen tɛ wa? Mais Ala k'u k'a to yen mun na? Han, n'a bɛ na ni fɛn wɛrɛ, Ala nani ni ye. Donc baasi t'o la, o n'a sugu la. N'i bɔra, i b'i yɛrɛ datugu. Ni i donna i cɛ fɛ, i b'a ayiwa a bɔ kɛ, baasi t'o la. Mais n'a y'a sɔrɔ walicɛw de bɛ yen sa, walicɛw de bɛ du kɔnɔ, komi kɛnɛmana la walicɛw bɛ cogo min, du fana walicɛw de bɛ du kɔnɔ. La ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliqi. N'i bɛ don i ka du kɔnɔ, i n'i ka niqabu n'i ka hijabu dafalen ka don. N'a b'i mara o kan, a k'i mara a kan. N'a m'i mara o kan, n'a y'i bila nin de kan, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu ghayra minha. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn o fɛn to ye Ala kama, Ala b'a falen ye fɛn ye min ka fisa i ye min to ye. N'a y'i bila nin de kama, Ala bɛ se ka a falen ye cɛ ye min ka fisa ale ye. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ni walicɛw de bɛ du kɔnɔ, n'i ka niqabu bɔ dɔnna, i siranna Ala ɲɛ, n'i ka niqabu de dɔnna, walicɛw kan'i ye, i y'o kɛ Ala ɲɛ siranya de kama, Ala bɛ bɔda k'i ye. I t'o to yen dɛ, Ala bɛ bɔda k'i n'i ka niqabu bɛ dɔ dɛ. N'a b'i mara, k'i mara. N'a y'i bila, o y'a kunko ye. Bon, ko ni alimami n'a bɛ ka jama sali, ni a ka saliji tiɲɛna, a bɔra, aw bɛ dɔ tɛmɛ wa? N'a y'a sɔrɔ alimami ko aw ma intazirini, a ye makɔnɔ, a b'a makɔnɔ, a kana mɔgɔ tɛmɛ. N'i ye hari ewa wojo ni bidɔnw lajɛ, Hujɛfu delila k'a kɛ Madina misiri la. Don dɔ la a nana ka kabaru fili, maa dɔ hakili jiginna fɛn dɔ de la ko intazirini, a bɔra sali kɔnɔ ka taa o kɔfɛ, a nana ka sali kɛ ni mɔgɔw ye. A ko jama ka makɔnɔ, u ma mɔgɔ si latɛmɛ, u y'a makɔnɔ, a taara ka na k'a kɛ sali kɛ. Ciden yɛrɛ delila a ɲɔgɔnna y'a sɔrɔ, a bɔra ka taa ka na sali kɛ. Umaru ibn Khattabi ko a delila ka sali ni mɔgɔw ye k'a sɔrɔ a ɲinana janaba b'a la, hakili jiginna, a bɔra ka taa ko ka na mɔgɔw lasali. Ni alimami ko a ye makɔnɔ, a y'a makɔnɔ. N'a furansɛ janya, a bɛ taa ka na, a bɛ sali n'aw ye. Ni alimami yɛrɛ ye mɔgɔw fana sama ka bila nɔ la, o b'a bila nɔ la, a bɛ mɔgɔ bila nɔ la, donc a yɛrɛ bɛ bɔ. Mais n'a a ko n'a ye isara kɛ ko a k'a makɔnɔ, ou bien a kumana intajirini, a ye makɔnɔ, a kana mɔgɔ latɛmɛ, a ka alimami makɔnɔ de. Bon, ko ni mɔgɔ min e ye kuranna kalan, i ka kuranna kalan ŋaniya ye ko Ala k'i furakɛ, o bɛ cogo di? An bɛ min fɔ adamadenw ye, diɲɛ haminiw kana kɛ sababu ye ni hadamaden b'a ka lahara baaraw bɛɛ kɛ diɲɛ kama ani diɲɛ kow ye. E k'i ka baaraw kɛ Ala kama, k'i dusu kalasi Ala ye, k'i ka baaraw kɛ ni barajini ni lahara sara tɛ. Baaraw kɛlen ni lahara sara ɲinini ye, Ala ko fadiuni astajibu lakum. Hadamaden ka diɲɛ problème, Ala ko i k'ale wele de. A m'a fɔ i ka batow kɛ o kama o, a ko i k'ale wele de. Ka hadamaden yɛrɛ to Ala bato la, i Ala bato to, i Ala batola ye, n'i Ala wele min na, a b'i jaabi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ala ko ciden ma, ni ka n ka jɔnw y'i ɲininka, an ni Ala ka surun de wa, ou bien an ni Ala ka jan de? A f'u ye ko u ni ne Ala ka surun. Ne Ala bɛ welelikɛla ka weleli jaabi n'i ye ne Ala wele, mais aw de ka ne Ala jaabi fɔlɔ, aw de ka da ne Ala la fɔlɔ. Hali n'i y'a ye ka kuranna kalan yɛrɛ y'i nafa, a ka sɔrɔ i dalen bɛ Ala la kɛ. N'i y'a ye n ye kuranna kalan Ala k'i furakɛ, a ka sɔrɔ i yɛrɛ ye Ala jaabi fɔlɔ kɛ. Ala ko i ka min kɛ i y'a kɛ, Ala ko i ka min to i y'a to, i dara Ala la. O de yɛrɛ don, hali n'i ye kuranna kalan ni kun min ye, n'a b'a kɛ o. Mais ni e ma da Ala la, e yɛrɛ ma Ala jaabi, duwawu bɛ mun ɲɛ e ye? A ye Ala de jaabi fɔlɔ, a ye da Ala de la fɔlɔ, a ka Ala jaabi fɔlɔ, a ka Ala ka yamarukanw de kɛ fɔlɔ. Ala y'aw bila min na fɔlɔ, a ye olu de to, a ka da Ala la fɔlɔ. O kɔfɛ, n'i ye Ala deli fɛn o fɛn ye, Ala b'o k'i ye. A y'a ka batow kɛ ani Ala de cɛ, k'o kɛ Ala ye. O kɔfɛ, a bɛ Ala deli min na, ka Ala deli o la. Ko ni mɔgɔ min ye juru ta, ni e ye juru ta riba banki de la, e b'a kɛ ka baara min de kɛ n'a ye, wari in jaka b'a la wa? Silamɛya sariya la, ni silamɛw ɲa de bɛ wari la, e bɛ baara kɛ n'a ye, i b'a jaka bɔ de. N'an ko ko e ta ye haramu de, jaka t'a la. Bɛɛ t'a fɔ ko ne ta ma ɲini cogo ɲuman la. Jɔn bɛ jaka bɔ? I bɛ jaka bɔ de. Ni san kɔni yɛlɛmana, nafolo b'i bolo, nisabu b'a la, san yɛlɛmana, silamɛw ɲɛ b'a la, fantanw ɲɛ b'a la, nafolo b'i bolo, i b'a jaka bɔ de. Donc a haramu bɛ e de kan o la, mais e bɛ jaka bɔ de. Bon, ko ni mɔgɔ min ni juru bɛ e la, i dɛsɛra k'a sara, yala e bɛ se ka mɔgɔ dɔ deli, karisa juru bɛ n na, i bɛ jaka di, i ka jaka bɔ, i ka juru sara? Baasi t'o la. Ciden ko kabisatu ma, a ko delili tɛ daga ni fɛn saba dɔ la kelen tɛ. Mɔgɔ min kɔngɔ b'a la, hari a bɛ min dun a t'a bolo, a dagara nin ka delili kɛ fo a k'a ka balo sɔrɔ. Kelen. Filanan, wa rajulu tahammala hamalata, mɔgɔ min jamakulu fila, silama jamakulu fila de tun b'a kɛ ka kɛlɛ, fitina bɛ wuli u ni ɲɔgɔn cɛ ni nafolo ko dɔ ye, ou bien silama fila fitina b'a fɛ ka wuli n'u ɲɔgɔn cɛ ni nafolo ko dɔ ye. E ko aw b'a kɛ ka kɛlɛ nafolo min kama, a bɛ ne kan, n b'a sara. A ye mankan ni fitina bila, ne bɛ nafolo in sara. Ayiwa, hari ni e ye setigi de ye silamɛya sariya la, ciden ko a dagara i ka delili kɛ fo i ka nin sɔrɔ ka sara, parce que e ye nin kɛ silama bɛɛ de. Ayiwa, hari ni silama jaka bɛ, an bɛ jaka d'i ma, i ka taa nin sara, i y'a kɛ silama bɛɛ de. Delili dagara e fana ye fo i ka nin nafolo sɔrɔ ka a sara. A sabanan, mɔgɔ dɔ nafolotigi dɔ, a ka nafolo bɛɛ tiɲɛna, juruw karila a kan na, nafolo bɛɛ tiɲɛna, foyi t'a bolo, fo a kan yɛrɛ ka balima surunw la mɔgɔ saba ɲɔgɔnna ye seereya kɛ, aa ko karisa sisan degun b'a kan dɛ, a ka nafolo bɛɛ tiɲɛna tiɲɛ yɛrɛ de la. Wala dagara nin fana ka delili kɛ fo a ka nafolo sɔrɔ min bɛ se ka balo. Wala ciden ko ni ni saba tɛ kabisatu, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye delili kɛ, i ye haramu de deli dɛ, haramu y'o de deli. Wala ni juru de karina a kan na, juru sara cogo y'a kɔnɔna fili. A b'a balima suru dɔ dɔn, ou bien a bɛ silama ɲuman dɔ dɔn, o bɛ jaka bɔ, setigi dɔn. A karisa ka jaka wagati juru dɔ bɛ na ye n kɔnɔna fili, n bɛ se ka dɔ sɔrɔ k'i ka juru sara cogo min, baasi t'o la. Kɔɲɔmuso dɔ bɛ yen, sunkalo saba de juru b'a la. Saba bɛɛ y'a sɔrɔ a ba jɔlen don, a ma se k'u sara. Kalo naaninan setɔla fana, o bana dɔ nana sɔrɔ, dɔgɔtɔrɔw y'a jira k'a sɔrɔ dɔrɔn ko bana in k'a kana sun tuguni. O yala ko sunkalo saba min tɛmɛna n'a kun n'a jɔlen don, n'a y'i sɔrɔ, a b'olu sara? Bon, ko an balimamuso dɔ sunkalo saba juru karanna ka na ni kɔnɔmaya ye, a kɔnɔma de tun don. Sunkalo saba juru karanna ka na ni o de ye. Ayiwa, o kɔfɛ bana dɔ nana a minɛ. Tuma min a ko a bɛ sun, dɔgɔtɔrɔw ko a tɛ se ka sun, ko bana in fana to a la, n'a sunna dɔrɔn bana in bɛ jidi, bana in tɛ furakɛ. Sunkalo saba min juru b'a la, a b'o sara cogo di? Toujours n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw y'a yira a la bana sugu min don, bana dɔ yurujan buru, an jigi b'a la kɔni, bana min filɛ sisan de, i tɛ se ka sun ka bana in to i la, mais bana in bɛna kɛnɛya. An ka hadamaden dɔnniya ni an ka jigi la, bana in bɛna kɛnɛya, i b'i yɛrɛ sɔrɔ, i bɛ se ka sun fana. Donc i b'a bila de, n'i furakɛra, i kɛnɛyara, sunkalo saba min juru b'i la, i b'o sara. An ala k'an kisi fana, ala ka lafiya. Ni dɔgɔtɔrɔ ko an ka dɔgɔtɔrɔ dɔɔni la, nin bana sugu min filɛ nin ye, ko nin bɛ furakɛ, hadamaden bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ ka sun. Anw ka dɔgɔtɔrɔ dɔɔni, a tɛ se ka kɛ dɛ. Nin bana in furakɛ cogo tɛ nin na, i bɛ furaw de ta dɔrɔn, a bɛ calmer dɔrɔn, i b'i ka ɲɛnamaya kɛ n'a ye, mais i tɛ se ka sun fana dɛ. Bon, ni nin sabatira, sunkalo saba min tɛmɛna, u b'u ka murebɔ kɛ, u b'u ka murebɔ kɛ. Kalo fɔlɔ, u bɛ ɛwa kilo 45 bɔ, i b'a di fantanw ma. Ni se b'i ye, i bɛ nasɔngɔ fara kan. Kalo filanan, i bɛ kilo 45 bɔ, i b'a di fantanw ma. Ni se b'i ye, i bɛ nasɔngɔ fara kan. Kalo sabanan fana, i bɛ kilo 45 bɔ, i b'a di fantanw ma. Ni nasɔngɔ nɔgɔra, i b'a fara kan. I b'u ka murebɔ kɛ. Ni a nana dɔ sisan ko i tɛ se ka sun, bana in fana tɛ se ka na furakɛ, u bɛ murebɔ de kɛ kalo saba ye. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko nin ciden filɛ ka min fɛ, ni musow y'a degun ni kɛlɛya ye ani ka nafakatiw dɔ ɲini a fɛ minnu se t'a ye, n'a y'a ye a kalenna ko a tɛ s'u ma kalo kelen, yala ni e ye ninnu fana kɛ ka baara kɛ ni ninnu sunna, u bɛ cogo di? Nin tɛ komi sunna n'a ɲinina mɔgɔ fɛ ko i k'a kɛ. Ciden ye nin kɛ, mais ninnu tɔgɔ de ko ko dagalenw, alimubahu, a dagalen dɔ ye i fana ka ɲɔgɔnna kɛ. Mais ala ye furaw dɔ di an tɔw ma. A ko ini imuratu qafatu min baliha ha ha fayizuhunna aya damina wallati takhafuna nusujahunna faijuhunna wahzuruhunna fil madaji wadribuhunna. O ni muso ni yɛrɛ y'a dɔn i siranna i ka muso ba kɛ k'a yɛrɛ kɔrɔta i kan, ala y'a furakɛ min ye, a ko i k'a waaju de. I b'a daminɛ o de la, e kana nin kɛwale kɛ fɔlɔ dɛ. A ko i b'a waaju de. Kurana aya minnu nana, ciden n'a ka hadisaw yɛrɛ, ayiwa, ciden n'a ka musow ka kisa minnu aya filɛ nin ye, i bɛ se ka ninnu yɛrɛ fɔ ka waaju ni ninnu ye. An ka sabali, an ka muɲu. Ciden min ka fisa diɲɛ hadamaden bɛɛ ye, fantanya tun b'a la, degun tun b'a la, hali ka musow ye fɛnw dɔ ɲɛnafɔ minnu se t'u ye, fo ala y'u bila ka ala ko a k'u wele k'u bila ka suwa la. Donc olu n'a ɲɔgɔnna, i b'a fɔ sabarila ciden ka degun kɔrɔ, ala y'u sara. Donc ni cɛ ni degun bɛ cɛ la, muɲu, i ka sabali. I b'a kɛ ka min ɲini, a se de ti ɲɛ. N'a se bɛ ɲɛ, n b'a k'i ye. I b'a waaju ni ayaw ye, i b'a waaju ni hadisaw ye. Bon, n'o ma fɛn ɲa, min filɛ ka fɔ ten, ala ko fahajuruhunna fil madaji. N'i yɛrɛ y'a dɔn n ye nin waaju, waajuli ma taa ɲɛ koyi, i diminara a kɔrɔ, i bɛ se ka dilan tigɛ la so kɔnɔna. N'i yɛrɛ y'a dɔn o bɛ se k'a fura ye dɛ, o bɛ se ka kɛ a fura ye dɛ. Parce que muso min, muso ɲuman de bɛ nin bɛɛ kɔlɔsi a cɛ la. Muso min bɛ cɛ ka hakɛw kɔlɔsi. Muso ɲuman n'i mako bɛ cɛ ka hakɛw kɔlɔsili la, n ka cɛ ka hakɛ dɔ kana to nɔfɛ, o de bɛ nin bɛɛ kɔlɔsi, parce que a b'a dɔn mun na Ala ko i ka dilan tigɛ muso ɲuman na. Ni muso y'a yɛrɛ kɔrɔti kan, n'a y'a sɔrɔ silama muso ɲuman de don, waajuli ma ɲɛ, n'i ye dilan tigɛ a la, a b'a fɔ ni a ka hakɛ dɔ de filɛ nin ye n'a kan ka ɲini ne fɛ. Mun y'a to sisan a y'a yɛrɛ minɛ, a t'a kɛ k'o hakɛ ɲini, ou bien a t'a kɛ k'o hakɛ kɛ? N ka gɛrɛ a la, n k'a ɲininka ni ko min don, n ka yafa ɲini a fɛ, a ka hakɛ kana to nɔfɛ. O de y'a to Ala ko fahajuruhunna. So kɔnɔna na, i bɛ dilan tigɛ la, mais min ye du kɔnɔna mɔgɔw tɔw kana dɔn, datigɛ tɛ dɛ. Dilan tigɛ ni datigɛ, o tɛ kelen ye dɛ. I t'i da tigɛ ka muso la fɔ du kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn e karisa ni karisa tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ sisan. Ayi, o tɛ. A ko i ka dilan de tigɛ la a fila ni ɲɔgɔn cɛ so kɔnɔ, i ka dilan tigɛ la. Laala ni muso ɲuman don, ni o kɛra, a bɛ gɛrɛ la k'i ɲininka: a nin fana sababu ye mun ye? A i b'a kɛ ka min kɛ, a b'a kɛ ka n degun, a b'a kɛ n tɔɔrɔ, o don. Ayiwa, n'o don, a banna. Kan'i yɛrɛ kumancɛ i ka hakɛ la, ko banna pewu. Ne tɛ fɛn ɲini fɛ tuguni, se tɛ min na. An bɛ ka ko to Ala bolo. Ni Ala ye min latigɛ don min, ni Ala ye min kan garijɛgɛ, an b'a dun. N'i yɛrɛ y'a dɔn nin b'a ɲa, i b'a kɛ. Fura de don, fura de don, i b'a kɛ. Bon, ni o ma ɲɛ, Ala ye fura sabanan fɔ ka laban fɔ. Fura sabanan fɔ, laban yɛrɛ t'o ye. Fura sabanan ye mun ye? Fadiribuhunna, a y'u gosi. Mais gosili sugu jumɛn don? Anw ka gosili ni muso ka ɲɔgɔn minɛ siɲɛ ta la, u bɛ karate ta i muso sɛgɛrɛ yan, u bɛ bɛrɛ. Ayi, dɛrɛbu dɛrɛban xayira muburi, bugɔli min tɛ yɔrɔ kari, a tɛ yɔrɔ jogi. Maana dɔw ko yɛrɛ i k'i ewa i ka fini yɔrɔ dɔ kɛ dɔrɔn k'a bugɔ, ou bien i k'i ka gɛsɛ kɛ ka bugɔ, gɛsɛ min bolo, i ka gɛsɛ kala kɛ ka bugɔ tɛ dɔrɔn pour a n'a dɔn dɔrɔn i dimina ne kɔrɔ. Bugɔli in kɔrɔ ye mun ye? K'a dɔn dɔrɔn n cɛ dimina n kɔrɔ bi, a ma deli ka nin kɛ. Mais yɔrɔ karilen tɛ dɛ, bolo karilen ni siɲɛ ta ni fɛn, o bugɔli sugu tɛ koyi. Kuranna m'o fɔ mɔgɔ si ye. Hadisaw de bɛ kuranna faranfasiya. Ciden ko i ka bugɔ bugɔli de min tɛ jogili kɛ. Dɔnnikɛbaaw ko bugɔ cogo yɛrɛ, gɛsɛ ka gɛsɛ kala in kɛ dɔrɔn ka a kɛ ten dɔrɔn, fura ka don i diminana dɔrɔn, a na sagi. Wala Ala ye nin fura saba de fɔ. Bunu Usɛmini ko naaninan o ye mun ye? Ala m'o fɔ. Mun na? Parce que o man di Ala ye, bilali. Ni nin fura saba min ta ɲɛ, mun bɛ na bilali? Ala m'o fɔ. A ko parce que o man di Ala ye, o de y'a to Ala ye laban in to ye ka nin saba fɔ. Wala muso min n'a a y'a yɛrɛ kɔrɔta cɛ kan, ou bien a ye nin ko sugu ta k'i sɛgɛrɛ, e ka fura ye ninnu de.